ne aw balimakɛ n'aw denkɛ Dirisa Arama, association Cri de Cœur scolaire au président ye. An ka association a créé en 2013 walisa maa o maa da bɛ kalanko la k'olu dɛmɛ kalan ka se ka ba sɔrɔ jamana in kɔnɔ. N ye association scolaire président ye, donc grève ko in a bɛ n tɔɔrɔ kosɛbɛ. Donc bi gouvernement ani syndicat ka enseignant u ma bɛn point 10 kɔnɔna na, u ma bɛn point 3 de kan. Baara minnu don a baara ma nɔgɔn, nka an y'a jateminɛ vraiment ɲɛmaaw a bɛ i n'a fɔ u banbannen bɛ baara wɛrɛw de kan. Éducation ko u bɛ to o kɔnɔna na kosɛbɛ hali ni dɔw bɛ ka kɛ, nka anw bolo ne comme association ɲɛmaa ne bolo u tɛ ka a ta ba la i b'a fɔ bɛɛ ko bɛ cogo min u bolo. O dun kan ka faamuya, ni kalan ma taa ɲɛ o bɛ bɛɛ nali gɛlɛya, parce que ni grève kɛra kalan ma se ka taa ɲɛ, écoledenw étudiants bɛ to kɛnɛma, dɔw bɛ se ka don banditisme na fo ka na kɛ terrorisme, n'a fɔ ma enrôlement dans le terrorisme. Donc bi ne bolo bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan. Autorité u k'a lajɛ kɔfɛlaw la kɔnɔna na u ka se ka moyen ɲini an ka enseignant minnu su fara tile kan u bɛ k'u jɔyɔrɔ fin, u ka se ka nin ko in a ka se ka ban ten nɔ, grève ko ka se ka dabila. N'o tɛ an bɛ ka taa cogo min Ala k'an kisi, san bɛ sɔn ka tiɲɛ, an t'o laɲini. Donc an b'a ɲini surtout parents d'élèves ani association ani coordination des élèves et étudiants u ka fara ɲɔgɔn kan, u ka se u ma, u ka bɛn ka delili kɛ, bɛn ka se ka kɛ ko la. Hali ni solution ma sɔrɔ sisan, parce que ni baara ninnu fana baara ɲɔgɔn tɛ. C'est fɔ a bɛ daminɛ bi projet don san 3 a bɛ ban, o tɛ, badabada de don. Enseignant n'a ka kan, tiɲɛ na o n'a ka kan. A défaut ka logement di enseignant ma, an kɔni ka se ka prime de logement ɲini u ye, nka fɛn min don musaka ka bon. Donc u ka partenaire ɲini minnu bɛ se ka nin ko in ta fo ka se a dan na. O baara fana u bɛ wagati de ta. Ne bɛ weleweleda kɛ enseignant fana ye, u ko o fana temps k'o di autorité ma, nka autorité fana k'o sira ta, parce que tiɲɛ na an ɲɛ t'u la o sira kan. Donc association u ka bɔ activité standard ninnu na, i b'a fɔ don de matériel scolaire ninnu ni fɛn wɛrɛw, u ka se k'a lajɛ enseignant ka se ka condition na, an ka kuma autorité fɛ, an ka kuma enseignant yɛrɛ fɛ, hali ni kow bɛ layɛ cogo dɔ la u ka se ka bɛn ko la. N'o tɛ nin grève ko in a kɛlen don ka kɔnɔna fɛ. Nin grève in kɔnɔna la u k'a lajɛ ka solution ɲini, grève kana kɛ bilen fo ka taa san ban. A ka ca Ala fɛ o la examen bɛ se ka kɛ, nka ni grève wɛrɛw farala nin kan tuguni, mara la ni examen bɛ se ka kɛ o la. Hali ni examen kɛra a bɛ kɛ examen de ye ten, nka a tɛ kɛ programme complet kan. Anw ye communiqué de kɛ médiaw kan ka ɲini u ka bɛn kɛ ko la, nka ne ye point minnu f'i ye, n sera ɲɛmɔgɔ dɔw ma ka se ka ɲini kɛ ka dɔn a la, nka anw bɛ baara dɔw kan. O baara in bɛna baara bada de, semaine de l'éducation an y'o initié ɲina, a ma deli ka kɛ Mali la, a bɛ kɛ kɔfɛ. O semaine in kɔnɔna la an kɛlen don ka journée kelen consacré enseignants ka condition kan. Nin grève yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ka jɛkulu an bɛ fɛ ka se enseignants ma k'u kuma ɲɔgɔnya hali bi, nka nin sen ta o ye delili de ye, ka delili k'u la, a ka lajɛ a bɛ se ka ɲa cogo min walasa kalan ka se ka kɛ, parce que année blanche o da man di an si la. An bɛ se autorités ma fana, autorités de y'a ɲɛnabɔbaga, il faut que an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Kalanko tɛ association ni parents d'élèves ka baara principale ye, autorité de ta don, a bɛ autorité ka baara de fɛ. Donc anw bɛna s'u bɛɛ ma, a bɛ an bɛ taa enseignant ma, olu ka se ka problème a ɲɛfɔ an ye. Hali bi an bɛ yɔrɔ min na, nin yɔrɔ la an nimisi wasalen tɛ, nka n'an sera nin yɔrɔ la, hali ni an ka laɲini ye nin n'o ma sabati, n'an sera nin yɔrɔ la, ni o gouvernement sera k'o sabati, an bɛ sɔn ka don classe kɔnɔ ka kalanw kɛ.
donc an bɛ se autorités ma n'o hakilina fana ye kuma tɛ bilen u k'o ɲɛɲini kalanw ka se ka kɛ an kana to grève de mana se an ka wuli ka kuma an ka wuli ka kow ɲɛɲini u ka cadre sigi sen kan kalo 3 o kalo 3 ou bien kalo 1 o kalo 1 walima kalo 6 o kalo 6 même siɲɛ 1 san kɔnɔ u ka se ka ɲɔgɔn ye ka école ko ka kungun n'a ɲɛɲɛ ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn an bɛna baara kɛ tan cogo la je pense que n'o baara de prévision kɛra a ka ca Ala fɛ problème caman fɛn fɛn bɛ ka na o bɛ se ka kunbɛn